Ayiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ayiwa, n'a jara an tigi Allahu subhanahu wa ta'ala ye. Bi ka bɛn le 18 11 mois 2016, an bɛ Fana Bajalan na. An bi banni kɛnɛ kan ka dakuruɲɛ fila fɔ an badenw ye. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ taaba la. A y'an kɔ kiti min, Ala k'a nɔgɔya. An n'a bɛ taa jɛ min, Ala k'a nɔgɔya. A fatura ka den min to a kɔ, Ala k'u jɔ, Ala k'u balo, Ala k'u balo. A fatura k'an to gɛlɛya min, Ala k'o gɛlɛya ban. A fatura k'an to sɛgɛn min, Ala k'o sɛgɛn ban. Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma a cɛ, Ala ka garisɛgɛ d'a ma kira n'a zuriyaw kama, aw yɛrɛw kama, sallallahu alaihi wasallam. O kɔ, n'an bɔra yen, an bɛ taga ɲini Ala ba fɛ ka bɔ sɛtanɛ danganen tɔɔrɔ ma. Sɛtanɛ min kɛra farila kelen ye Ala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen la, Ala tɛ sɛtanɛ fɛ. Allahu taala ko adamaden ma ko nin ne ye sɛtanɛ ye, ni Ala y'a ta tiɲɛ a bɛnbakɛ nɔfɛ, n'o ye Adama ye, sɛtanɛ t'a fɛ a ye ba la. Sɛtanɛ ti fɛ abada ka muso ni cɛ bɛnlen, sabu ni muso ni cɛ bɛnna, n'u ye den min sɔrɔ, o ye sɛtanɛ kɛɲɛkɛ den ye. Sɛtanɛ ti fɛ abada bɛɛ ka sabati. Ni bɛɛ sabatira, ale laɲini bɛ min na, o ti ɲa. An bɛ Ala deli, Ala k'an kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Sɛtanɛ kɔrɔ ka gɛlɛn dɛ. N'an bɔra, an b'an ka kalan daminɛ n'Ala tɔgɔ barikama ye. Ala wɛrɛ tɛ yen Ala min kɔ, Ala min ye ko daminɛ n'a bɛ ko laban. Masa min ye sanfara 7 gulon n'a ka Ala ye k'a sɔrɔ a ma dɛmɛ ɲini Ala ka danfɛn fɛ. Ala ka aya kelen kuranɛ na, Ala ko kul nafsin izaikatul maut. Ni Alahu taala ye ni o ni da, n b'a bɛɛ ni tigɛ. Moriya t'a la, faamaya t'a la, dugutigiya t'a la, waritigiya t'a la, cɛtigiya t'a la, musotigiya t'a la. Ko ni fɛn o fɛn da, n b'o fa. Asilamɛw, nin haya in kan ka aw ni ne jɔrɔ dɛ. An ye Ala ka danfɛn ye, Ala y'a kali a ka Alaya la k'a b'an bɛɛ fa. Tuma min na ni Alahu taala ye nin fɔ, Ala ka mɛlɛkɛw yɛrɛ nɛgɛ ko a bɛ sɔrɔ Ala kama jinɛw ma ko a ni mɔgɔw ko n t'olu ko ye. Ala sɔrɔla k'a fɔ ko kul man aleha fani, ni Ala ye fɛn o fɛn da, n b'o bɔ yen. An sigilen min yan, walahi fɛn dɔ b'an nɔfɛ, a tɔgɔ ye saya. A ko a ɲɛ tinɛ ko n'a ye min sɔrɔ k'a b'o bɔ yen. An sigilen filɛ, an balima dɔ ta kunna sisan. N'a kun fɔra aw ye k'a fɔ an balimamuso bɛ fatu ko bi b'a sɔrɔ dingɛ na, jɔnni bɛ d'a la? Ala de yɛrɛ kun tɛ d'a la. Mɛ n balimamuso, n balimakɛ, a dɔn ko saya mɛlɛkɛ bi k'i bɛlɛ. A dɔn k'i ni saya ka surun ni balo ye. A dɔn sisan sisan i bɛ se ka bɔ yan, k'i bɛ se ka na sisan k'i fatura. N'i y'o dɔn, i bɛ ɲumanya kɛ, i bɛ sabali. N'i y'o dɔn, i bɛ hinɛ, i bɛ makari. N'i y'o dɔn, i b'i jogo ɲɛ, sabu saya mɛlɛkɛ bɛ k'an bɛlɛ tuma bɛɛ. Ala kira ko an ka jɔrɔ don dɔ la, don min na n'u b'i wele ko taaba fure bamatɔ su. O don i balimaw bɛ ba i la, o don i sinjiw bɛ ba i la, o don i cɛw bɛ ba i la, o don i muso bɛ ba i la, o don e bɛ kɛ ɲugutɔfɛn ye. I diyaɲɛmuso n'a sara, n'i b'a su ko, i bɛ gant don i tɛgɛ la, i bɛ tila ka contre odeur don i nun na, kasa kunbɛla ko jɔnni kasa, gorobilen kasa, jɔnni kasa, jeune dagabana kasa, jɔnni kasa, waritigiba kasa. Walahi kira ko an bɛ kasa bɔ. O don ni mɔgɔ fatura, u b'a ta ka na ɲɛgɛn na, ka n'a sigi dingɛ da la komi kabinɛ, k'a sigi o da la komi mɔgɔ ɲɛnama, ka sɔrɔ k'a kɔnɔ bisi bisi. Ala kira ko a k'o kɛ ko walasa saya sara ka gɛlɛn, saya bana laban ka gɛlɛn, saya mɛlɛkɛ ka tufani ka gɛlɛn. Saya gɛlɛya kama ko mɔgɔ caman bɛ banankɔtaga kɛ i satɔ. O tuma kira ko a ka su sigi dingɛ da la, a k'a kɔnɔ bisi bisi, ko lala banankɔtaga minnu ka surun bɔli la, n'u ma bɔ fɔlɔ, olu ka se ka bɔ. N'i kora, i kana kasa nɔgɔ. Don dɔ la, k'an bɛɛ bɛ sigi dingɛ dɔ la bolo wɛrɛ fɛ k'an kɔnɔ bisi bisi. I bɛ taa ɲɛgɛn na i kelen, i balolen diɲɛ na yan, hali n'i ye senkan mɛn ɲɛgɛn da la, i b'a i bɛ selilaga lama lama walima i bɛ mankan bɔ k'a yira ko mɔgɔ bɛ yan, i tɛ fɛ mɔgɔ ka don i kan. Mɛ nin don mɔgɔw yɛrɛ bɛ don e ye ɲɛgɛn na ka tila ka t'i wɔrɔ pewu, k'i sigi kabinɛ da la, k'i kɔnɔ bisi bisi. Gorobinɛya t'o la, faamaya t'o la. N badenw, nin ye jɔrɔ dɔ ye, nin ye miiri dɔ ye, don dɔ nin min k'an na, siga foyi t'a la. An balimamuso a kɛra la sisan sisan kunun ka taa bila dayɔrɔ laban la. An ka labɛn, walahi don dɔ bɛ na. Nin don n'o kɛra, u bɛna mun kɛ? U bɛna su ko, su koli baara. Alakira ko sallallahu ta'ala wa sallim k'a ka bolo dɔ gan na foroko la, i ka fani dɔ meleke i bolo la, i ka tila ka kasa dɔnna don i da la. O bɛ kɛ ko jɔnni? Ko su kasa. I yɛrɛ bamuso su kotɔ ko n ba kasa. I fa su bɛ ka ko e fɛ, ko i fa kasa. I yɛrɛ muso kotɔ k'o kasa. I den kotɔ k'o kasa. E ko i ti cɛ min, i ti cɛ wɛrɛ fɛ ni cɛ min tɛ, o salen. Ni muso bilala k'a k'a cɛ su ko, a b'a fɔ a kasa bɔra. N'i bolo dara a la, i b'i tɛgɛ ko safinɛ na. Diɲɛ janfa so ye. Ni mɔgɔw ka ba i la, ba mɔgɔw la, i ka tugu Ala la. N'o tɛ u bɛ ba i la don dɔ walahi. Nin don u bɛna ji bɔ i kan. Kira ko an ka ji bɔ su kan dɔɔni dɔɔni, sabu ji bɔ kuma su kan a bɛ kulokan dɔ kɛ. N'a y'o kulokan mɛn, walahi ko aw bɛɛ bɛ sa k'a ban ka taa sa dɔ ma se. A ye jɔrɔ sa, a ye miiri ne ye sa. Sɛ mɛlɛkɛ ne tɔɔrɔ, sɛ mɛlɛkɛ ne ɲɛni, sɛ mɛlɛkɛ ne lajaba. A kɛra i n'a fɔ ne farikolo golo bɛɛ bɔ mɛn na a ɲɛnama, ka tila ka misali turuturu ne sikun bɛɛ lajɛlen la, ka batiriji walima ka sɛgɛnji walima ka tulu kalama k'o bɔn ne farikolo kan. O ka jugu cogo min na, ko ne ta bɛ n'a fɔ o ɲɔgɔnna. Aw bɛ ka ji kalama bɔn ne kan, a ye sabali sa, a ye sabali sa. F'i bɛ mɔgɔ dɔ wele, Aminata, n ko ne bɛɛ fa kelen ye, Aminata hinɛ ne la sa. Aminata yɛrɛ b'a kanu mɔgɔ tɔw ma ko a y'a tereke. I bɛ kulokan min kɛ, mɔgɔ si kulo t'o la. Mɔgɔw yɛrɛ, i balimaw yɛrɛ kan mɛn ko a y'a tereke ka jɛ. Yɔrɔ ma jɛ dɛ, kɛ tugun. A b'o ko. Balimaw b'i janfa walahi, yan'u k'i janfa, tugu Ala la tiɲɛ kan. Ni min sɔnn'i la o kan, a banna. Ni min bann'i la o kan, a banna. Nin don n'o kɛra, kira ko k'i yɛlɛma yɛlɛma bolo wɛrɛ. Aa gorobinɛ, i yɛrɛ bolo ye kɔnɔ minnu don i kan na, i bolo ye cɛla kɔnɔ minnu don i cɛ la. N'i ka gorobinɛ ye ko bolo wɛrɛ bɛ na i ka kɔnɔw b'i cɛ la min t'i bolo ye, a t'i ɲininka. Bolo wɛrɛ b'i buguri b'i tulo la min t'i bolo ye, a t'i ɲininka. Bolo wɛrɛ b'i ka masuruw b'i la min t'i yɛrɛ bolo ye, o t'i ɲininka. Wa a ti kɛ n'i ka jɛn ye. N'a fɔra i yɛrɛ bolo ye buguri min don i tulo la, ko bolo wɛrɛ ka don b'i tulo la, i dɛsɛlen dalen, nin ye makari ko ye. Nin don bɛ na gorobinɛ da yan ye. N ye muso ŋana ye, n ka da yan ye. Ne ye cɛ ŋana ye, min ka di n ye n b'o de kɛ, o da yan ye. Yan yɛrɛ tɛ dɛ, n'i ye si sɔrɔ i bɛ dɛsɛ a bɛɛ la bilahi. Nin don n'u ye su ko k'a jɛ, n'a jɛra u bɛna mun kɛ? Bazɛn wa? Ayi. Borode wa? Ayi. Aw ka kɔɲɔ uniforme wa? Ayi. Denkundi uniforme wa? Ayi. Aw bɛna don mun de la? Kasange. Fani min na ka nɔgɔ fani bɛɛ ye, a tɛ ku cɛ si la dugukolo kan i ka popilini kɛ i muso ka selifini ye, n'o tɛ furu bɛ sa o don. Mais o don i ka donfini laban ye popilini ye, mɛtiri kelen 60, 70, 80, o de bɛ du i la. Aa gorobinɛ min ye dilan tigɛ a cɛ la diɲɛ na, ko kɔɲɔ sera ko fo ka uniforme tigɛ, ne tɛ ko n bɛ dilan tigɛ. N'i y'o su dalen ye, a tɛ cɛ wele ko mariage dɔ bɛ yen, an ka forme tigɛ a muso la. A bɛ tigɛ diɲɛ na, n'i sara i b'a dɔn ko ko dɔ bɛ yen. A ye to a ka kunna yɛrɛ ye, ni se min b'a cɛ, a ye cɛ minɛ n'o se ye, a ka baara kɛ n'o se ye. Muso o muso ye dan sago cɛ kan ni donfini ko ni fɛn wɛrɛw ye, Ala ka danga b'i kan fo yan fo lahara. Kira ko an kana cɛ deli fɛn na abada, fɛn min se t'a ye. Wa min se b'a ye, i t'a deli dɛ, i b'a fɔ a ye nin kan ka kɛ. N'a se b'a ye, a b'a kɛ. N'a se t'a ye, a t'a kɛ. Wa a banna. Kiri b'a ni Ala cɛ lahara, n'a y'a fisaya i ma. Mais k'a fɔ a di jagoya, o ye Ala ka baara, o tɛ maa ka baara ye. O bɛ n'i don kasange la. Fani min ni a bɛ kala modèle kelen ni don, a tɛ borode fiyewu. Fani min ni couleur wɛrɛ tɛ k'a la. Aa fani n'u y'i don a kɔnɔ don dɔ, su bɛ kulokan dɔ kɛ. Kira ko n'a y'a mɛn ko hali faliw bɛ sa. Ko jango mɔgɔw. A bɛ kulo, a ye sabali sa. Sɛ mɛlɛkɛ ne tɔɔrɔ. I b'i balimakɛ wele, Bukari. Bukari, n k'an bɛɛ ye fa kelen ba kelen ye. Sɛ mɛlɛkɛ ne tɔɔrɔ Bukari, aw m'o ye wa? Aw tilala ka ji kalama bɔn ne kan, aw m'o ye wa? Bukari, ne sɛgɛnna sa, ne tɔɔrɔla sa. Aw kana n to bɔrɔ la sa. Bukari, a ye hinɛ ne la. Bukari ye mɔgɔ tɔw wele ko Sedu, a ye juru gɛnɛ. I bɛ kan ka taa tilebin fɛ, mɔgɔ tɔw bɛ ka taa kɔrɔ fɛ, mɔgɔ t'i ka kuma mɛn, ɔ mɔgɔ kulo t'a la. U bɛ siri siriko saba ni kankɔrɔ meleke k'i kɛ kɛrɛrɛ. Minisiw bɛ don diɲɛ na, a y'a sɛbɛkɔrɔ don. Mɛsi bɛ don diɲɛ na, a y'a sɛbɛkɔrɔ don. Porodi bɛ mun ye, a y'a sɛbɛkɔrɔ mun. Tɛgɛw bɛ da cɛ ɲɛ kan, a y'o da cɛw ɲɛ kan, o ka ɲi. N'i sɔn cunna, i b'a dɔn ko dugu dɔ bɛ yen min t'a ka dugu ye. An tɛ maa nɛgɛ dɛ. Ala ko ye bɛɛ k'i sago kɛ, n'i sera an bɛ kiri sɔrɔ yan. Mɛ n'i y'a kɛ k'a ɲɛ dun, walayi ko n'i y'a kɛ k'a ɲɛ, saya mɛlɛkɛ bɛna jɔ i ma yanni ka t'i sa. A b'a fɔ n balimamuso walima n balimakɛ, a y'i sɛgɛnna sa dɛ, e tun bɛ kaso la diɲɛ na yan, u y'i tɔɔrɔ, baloko gɛlɛya kun b'i la yan, sɛgɛn kun b'i la yan, u y'i neni, u ye nkalon da i la, nkalon caman, i y'o bɛɛ muɲu, ko lahara e bɛna bɔ tɔɔrɔ la sisan sisan. I nisɔndiya, saya mɛlɛkɛ bɛ kuma dumanw f'i ɲɛna ka sɔrɔ k'i ni tigɛ. N'o kɛra i su kotɔ, i bɛ perese, a y'a tɛgɛ sa Bakari a ka n ko ta a ka taa bila dingɛ na, ta n ka lafiya. E bɛ k'o fɔ Bakari ye ka mɛn k'a y'a teliya ko ɛri sera ka ban, wayi e bɛ min fɔ o yɛrɛ de bɛ kɛ. N'u y'i dɔ kasankɛ la, i b'a fɔ a y'a teliya ka taa ɲɛ kaburu la, ta n ka lafiya. N'u y'i da kaburu la, o yɔrɔ bɛɛ i ni bɛ segin i la. Aa, ka t'i da kaburu la i girinkɛrɛ kan, k'i ɲɛsin kogo ma, ka birikiw don i kɔkɔrɔ, ka bɔgɔ jigin i kan, i cɛ t'i bolo yen, muso t'i bolo yen, den t'i bolo yen, i banna Ala la minnu kama, olu si tɛ yen bilen, a tɔ tora i kelen n'i ka kɛwale dingɛ na. Aa, gorobinɛya bɛ da yan na, démarche bɛ da diɲɛ na yan. O don i b'a dɔn ko dugukolo tigi ye Ala ye. Nin don adamaden bɛ ɲɛsin kogo kɛrɛ la, i girinkɛrɛ min n'i da b'o kan, numankɛrɛ min n'o bɛ sanfɛ, numanfɛ kulo, o kulo bɛ kaburu jɔ mɔgɔ laban senkan na, mɔgɔ minnu nana i su don, kulo min bɛ sanfɛ, o kulo bɛ mɔgɔ laban senkan na kaburu kɔnɔ, kulo min bɛ girinkɛrɛ la dugumana na, o kulo bɛ mɛlɛkɛw naka la. E kulo bɛ sudonna maa laban senkan na, i kulo bɛ mɛlɛkɛw naka la, wana kiru ani mini kiru. I bɛ wele bila, ee mɔgɔ min bɛ mɔgɔ laban, a ye sabali sa, a bɛɛ kana taa dɛ, dɔw ka to yan, mankan dɔ bɛ yen, a ye na, aa mɛlɛkɛw bɛ na, a ye na koyi, a ka k'an ɲɛna yan. O mɔgɔ laban, hali n'o sen ferekera nɔnfɔ la, o bɛ boli ko su bɛ ka minɛ, a t'o to kelen ye. Mɛlɛkɛ bɛna don i kan, n'u nana don dɔrɔn, u bɛ wuli k'i sigi kaburu la fɔlɔ. O y'a sɔrɔ ni donn'i la, i seginna i segi cogo la, komi i tun ye cogo min na, i bɛ segin o cogo la, k'i wuli k'i sigi kaburu la komi i sigi cogo ye. N'o kɛra, dɔ bɛna fɔ ko kaburu fitinin, ɔhɔn, kaburu fitinin, nka i ɲinɛna kosɛbɛ. Alahu taala ye den mara ba kɔnɔ kalo 9, tuma dɔw mɔgɔ 2, tuma dɔw mɔgɔ 3. Ala y'i mara i ba kɔnɔ, ba wolonugu bɛ kɔnɔbara la yen, ba nugu bɛ yen, nuguden 6 bɛ mɔgɔ kɔnɔ, kumaba 3 ni fitinin 3, o mɔgɔ nugu ye. Mɛ muso nugu 6 in kɔfɛ kun, denwolonugu bɛ yen. Ala ye aw mara ya mɔgɔ 2, tuma dɔw 3 ni tuma dɔw 4 yɛrɛ. Ala sera k'aw mara ye kalo 9. Ni Ala ko min wuli k'i jɔ kaburu la, kabako bɛ min? Kɔnɔbara ni kaburu jumɛn ka bon? Kaburu ka bon kɔnɔbara ye dɛ. O tuma i bɛ wuli k'i sigi sisan. Mɛlɛkɛw ni bere don ka bɔ jahanama na, bere min kira ko n'i y'a kɛ ka diɲɛ kulujanw gosi, ko walayi a na mugu mugu fɔ dugu jukɔrɔ. Mɛlɛkɛw n'o bere don. O b'i ɲininka ko e cɛ kun ka ɲi wa? Ayi. I nunkala kun ka diya wa? Ayi. E kun ye maa jɛman ye wa? Ayi. E kun ye finman ye wa? Ayi. O b'i ɲininka fɛn fɔlɔ min na, wa ma rabbuka, e ma ye jɔnni ye? Bolitigi, e ma ye jɔnni ye? Kɔmɔtigi ma ye jɔnni ye? Sirikutigi, e ma ye jɔnni ye? I ma ye jɔnni ye? I ka Ala ye jɔnni ye? Kafiri jaabi pan, hali n'i y'a jaabi kalaya fo ka taa kɛ mɛtiri doctorat ye Faransi walima arabu jamana kan, k'a kalan k'a kɔrɔ jaabi kalan, walayi kira ko n'i ye kafiri, i nɛ bɛ dɛsɛ k'a fɔ. Kafiri nɛ bɛ to sigasiga la, ne ma ye aw fila ye, n'aw y'a nɔgɔya bi, o y'a nɔgɔyalen ye, ne kɔni jigi da aw kan bi. Mɛlɛkɛw b'a fɔ dagan b'i kan, ma bɛ anw n'aw jan ko e